An balimaw ni ɲankuma bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko maliyɛn 4 kɔni sara Makan ni maliyɛn 4 ninnu kɔni kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kɔni ko ouvrier de tun don u tun bɛ baara kɛ sojɔ de la ko ninnu y'u to sojɔ de la Makan kɔnɔna na u tun bɛ ka chantier dɔ béton de da ko béton da in kɔnɔna u y'u t'o la grue kɔni ko jiginna ka bin u kan grue ni o ye nɛgɛba ye nɛgɛba min bɛ kɛ ka chantier jɔ étage baw jɔ o de kɔni binna ninnu kan u bɛɛ nin tora a la nin ko in yɛrɛ kɛra jumadon de nka kunnafoni kɔni sera an ma bi de o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la fana k'a fɔ kɔni ko i n'a fɔ a ka kalama Bamakɔ suguba tasuma kɔni y'o ta lundi don ni o ye ntɛnɛndon ye nka nin ko in kɔni na kunnafoni minnu sera an ma walasa ka se k'a fɔ ko min ye tasuma in kɔni nɔ ye olu de ye k'a fɔ kɔni ko sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko tasuma wulila yɔrɔ 4 de la minnu yɛrɛ ye sugu kɔnɔna ɲɛmaaw ye olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko o kɔni b'a jira k'a fɔ kɔni k'olu hakili na ko tasuma in kɔni maa kɔni nɔ bɛ sɔrɔ a la k'a d'a kan kɔni n'i y'a ye kɔni ko tasuma kɔni bɛ wuli yɔrɔ 4 la ɲɔgɔn fɛ ko kɔni o tɛ se ka kɛ cogo si la k'a sɔrɔ ni mɔgɔ kɔni yɛrɛ tɛgɛ nɔ t'o la nka an kɔni b'a jira la k'a fɔ kɔni min ye an ka jamana an ka finitigiw yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli ye ko o kɔni o ma a ka jaabi kɔni jira fɔlɔ nka ni jaabi min bɔra o kɔni kɔfɛ an b'o fana jira u la nka hakililajiginna an b'a jira la fana k'a fɔ an b'a jira la kɔni k'a fɔ kɔni ko min ye miliyɔn 100 caman ye o de kɔni taara nin kasara in kɔni ko in na ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi a' ni ce aw ka tulomajɔ la